An ka foli bɛ ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma. Bi an bɛna kumakan minnu dalaminɛ o nana kana sɔrɔ Congo Brazzaville jamana kuntigi ale taama kɛ kana faso Mali la ka bɛn ni san 1968 a nana kana kunbɛn an ka jamana kɔnɔna na. A ye badenya taama kɛ ka taa Kulikorokaw olu fɛ yen. A kunbɛnna Union Soudanaise RDA o tɔn ɲɛmɔgɔw olu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na. Wasaden min tun bɛ Kulikorokaw fɛ a don kama ni ale tun ye sigida ɲɛmɔgɔ fana ye ni o tun ye Mamadu Jara ye. O ye a kunbɛn. Mamadu Jara ye min fɔ kunbɛn ni kuma na ka ɲɛsin Congo Brazzaville jamana kuntigi ma ni o ye Alphonse Massamba Deba ye. An bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ka o lamɛn. Son Excellence, Monsieur le Président de la République du Congo Brazzaville. N balimakɛ maaba jamana kuntigi ka bɔ Congo Brazzaville jamana kan. Son Excellence, Monsieur le Président de la République du Mali et camarade président du Comité national de défense de la Révolution. N balimakɛ ani mɔgɔba ani taamaɲɔgɔn jamana kuntigi ani taamaɲɔgɔn min ni ale bɛ faso kulu kunna min bɛ Wurukili makaran. Chers hôtes distingués, camarades. Dunanbaw ani taamaɲɔgɔnw. J'éprouve à plusieurs titres l'honneur de la mission qui m'échoit aujourd'hui. N b'a dɔn fo dɔncogo caman na bonya min ni o kalifalen bɛ na bi. Cet éminent privilège d'adresser à Monsieur le Président de la République du Congo-Brazzaville bonya min kalifalen bɛ na bi ka baara kɛ ni kunnadiya min n'a yankan ka bon kosɛbɛ ka laseli kɛ ka a ɲɛsin an balimakɛ Congo Brazzaville jamana kuntigi ma. Son Excellence Monsieur Alphonse Massamba Deba. An ka maaba Alphonse Massamba Deba. Et aux hautes personnalités qui l'accompagnent. Ani mɔgɔba minnu ni olu bɛ a fɛ taama in na. Le salut fraternel et militant. Badenya ani tɔndenya foli. De tous les militants et militantes de la circonscription de Kulikoro. Kulikoro mara a tɔnden cɛman ani a musomanw olu bɛɛ lajɛlen ka foli. La signification de votre visite en République du Mali, Monsieur le Président, n balimakɛ jamana kuntigi kɔrɔ min bɛ i ka taama na Mali jamana kan, constitue en elle-même un motif d'intérêt élevé. O ye kɔrɔ min bɛ a yɛrɛkun kɔnɔna na ni o bɛ nafa kofɔ nafa min ni o yankan ka bon. Votre présence ici, dans cette petite commune malienne, I yeli yan ni Mali sigida fitinin kɔnɔna na, aux côtés du président Modibo Keïta, jamana kuntigi Modibo Keïta kɛrɛfɛ, guide éclairé et bien-aimé de tout notre peuple. O ye ɲɛmɔgɔ min ni a bɛ kɔlɔsili kɛ kosɛbɛ wa ni a bɛ yeli kɛ ka kɔn kow ɲɛ n'an ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen bɛ a kanu. Incarnation la plus achevée de notre option socialiste. An bɛ fɛn min ɲinina an ka jɔsen na ni o ye sɔrɔ ni fanga forobayali ye o bangenen bɛ mɔgɔ min na o ye ale ye. En est un autre. Wa o fana ye kun dɔ ye. Puisque se trouve réaliser cette idée forte qui avance à grands pas. Ka da kan o hakilina belebele min filɛ o ye a yera k'a fɔ ko o waliyara o min bɛ ka taa ɲɛfɛ ni sendaɲɛbaw ye. L'unité africaine et l'universalité du genre humain. Farafina ka kelenya ani hadamadenya kɛli diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka ko ye. Monsieur le Président, n balimakɛ jamana kuntigi, vous avez parcouru des milliers de kilomètres pour venir en République du Mali. I ye kilomɛtiri 1000 sigiyɔrɔma caman boli walasa ka na Mali jamana kan. Ce seul fait mérite considération et estime. O kɛwale kelen pe min filɛ o ye jateminɛ ani bonya ka kan ka kɛ ka da o kan. Je voudrais donc, d'un même propos, saluer tout le peuple frère congolais. O la n bɛ min fɛ sisan o kuma kelen sababu la ka foli lase an sinji an balimaw kɔngokaw ma. Auxquels nous unissent tant de liens affectifs. An ni olu nɔrɔlen don ɲɔgɔn na ni siraw ye sira min ni o bɛ dusukun na kanuya kofɔ. Renforcés par une communauté de lutte et de destin. O tɔ la banbannen ni an jɛli ye kɛlɛ kelen na ani an dakanw kɛli kelen ye. Oui, Monsieur le Président. Awɔ n balima jamana kuntigi. Nous avons suivi avec beaucoup d'intérêt. An ye a ye ka kɔlɔsi ni nafa caman ye.
la lutte héroïque de libération nationale de votre peuple qui, après de dures épreuves, kɛlɛ min ni o nana kɛ ni cɛfarinya ye aw ka jamana kɔnɔdenw fɛ ni o bɛ aw ka jamana kanabilali kofɔ gɛlɛya belebelew olu tɛmɛnen kɔfɛ vous apportez au pouvoir et décidez de construire une société socialiste. wa o de kɛra sababu ye ka na ni e ye fanga na n'aw sɔrɔla o la k'a latigɛ ka fanga sigi sen kan min bɛ sɔrɔ ani fanga forobɛyali kofɔ. Cette action révolutionnaire de votre peuple, o kɛwale min kɛra aw ka jamana kɔnɔdenw fɛ ni o bɛ wurukili kofɔ. faite de courage et de sacrifice, ni o kɛra ni jalagɛlɛya ani yɛrɛdili ye. dans l'honneur et la dignité, ni a kɛra hɔrɔnya ani bonya kɔnɔ. sous l'égide de la classe ouvrière congolaise, ni o ɲɛmɔgɔya tun bɛ Congo jamana baarakɛlaw bolo. reléguant les partisans d'une politique néocolonialiste, ka mɔgɔw nɔna bila o siratigɛw la mɔgɔ minnu ni olu tun bɛ bɛrɛbɛrɛli sira nɔfɛ n'o tun bɛ jɔnya kofɔ. réhabilite les vertus et la personnalité africaine. o bɛ an ka danbew ani farafin mɔgɔya la kuraya. Votre politique d'unité africaine bɛrɛbɛrɛli sira min bɛ aw kɔrɔ ni o bɛ farafinna ka kelenya kofɔ. et la lutte anti-impérialiste, anticolonialiste et anti-néocolonialiste. ani aw bɛ ka kɛlɛ min kɛ n'o bɛ wurunɛya kɛlɛ ni o bɛ jɔnya a kɛcogo kɔrɔ a n'a kɛcogo kura kɛlɛ. Du mouvement national de la révolution du Congo-Brazzaville. n'o bɛ kulu kofɔ kulu min ni o bɛ wurukili kofɔ Congo Brazzaville jamana kan. sont universellement connus et hautement appréciés par tout le peuple malien. o ye fɛn ye fɛn min ni u lakodɔnnen don diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. wa Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen sɔnnen don o ma fɔ k'a ko yanga. Des voix plus autorisées vous l'ont dit et vous le rediront encore pendant votre séjour dans notre pays. kumakan minnu ni olu bɛ taa yɔrɔ jan ka tɛmɛ ne ta kan o ye a fɔ aw ɲɛna wa a na segin tuguni k'a fɔ aw ɲɛna aw bɛna wagati min kɛ an ka jamana kɔnɔna na yan o wagati kɔnɔ. Je voudrais simplement vous dire n b'a fɛ dɔrɔn k'a fɔ aw ɲɛna ko que les victoires que vous remportez au Congo-Brazzaville, ko aw bɛ ka sebaya min sɔrɔ Congo Brazzaville jamana kan. nous les considérons nôtres. an bɛ o jate k'o kɛ an yɛrɛw ka sebaya ye yan. Et en considération de votre exceptionnelle personnalité dans l'œuvre accomplie, ani ka jateminɛ kɛ fɛnɛ ka ɲɛsin e yɛrɛ kun ma k'a fɔ ko i ye mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye baara la baara min ni o dafara. de l'audience qu'elle a su acquérir sur le plan africain et international, ani o baara kɛlen min ni o kibaruya mɛnna farafinna gun kan ani diɲɛ seleke naani gun kan. et aussi ani fana de l'attachement militant que nous portons à votre peuple, ani tɔndenya kanuya min ni o kɛlen bɛ ka an nɔrɔ aw ka jamana kɔnɔdenw na. nous vous manifestons toute notre joie an bɛ an ka nisɔndiya bɛɛ lajɛlen de jira aw la. et l'honneur que nous ressentons à vous accueillir aujourd'hui à Koulikoro. ani bonya min ni an bɛ k'o dɔn an yɛrɛ kun na e kunbɛnni na bi Kulikoro. Monsieur le Président et chers frères du Congo-Brazzaville, n balimakɛ jamana kuntigi ani an balima minnu ye Congo Brazzaville jamana mɔgɔw ye. vous êtes chez vous, soyez les bienvenus. aw bɛ aw ka so aw ni sɛnɛ. Vous venez au Mali à un moment où notre peuple est en train de vivre une époque extrêmement glorieuse de son histoire. aw bɛna Mali jamana kan wagati kɔnɔna na wagati min ni an ka jamana kɔnɔdenw ni an bɛ ka wagati ɲɛnamaya wagati min ni a nɔrɔ ka bon kosɛbɛ a ka dɔfɔ kɔnɔna na. Après 7 années d'indépendance nationale, san 7 yɛrɛma hɔrɔnya tɛmɛnen kɔfɛ jamana bolo. de graves contradictions ont apparu au sein de notre société. fɔɲɔgɔnkɔ jugu olu nana poyi an ka sigida kɔnɔna na. Dans un puissant mouvement révolutionnaire, lamaga belebele kɔnɔna na min bɛ wurukili kofɔ. les organisations démocratiques, tɔn minnu bɛ yen ni olu bɛ bɛɛya kofɔ. les larges masses populaires fasokulu jama et toutes les forces vives du pays ani jamana kɔnɔ fara ɲɔgɔn kan tɔn na kulu bɛɛ lajɛlen sont indissolublement unis
olu bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn kan faracogo tɛ minnu na. Sous la bannière du Comité national de défense de la Révolution, tɔn o ka jɔnjɔn kɔrɔla la tɔn min ni o bɛ jamana bɛɛ lajɛlen ka wurukili makarali kofɔ. et de son président, le camarade Modibo, pour l'assainissement et le redressement des organes du parti et de l'État. Ani a ka ɲɛmɔgɔ ni o ye taamaɲɔgɔn Modibo ye walisa jamana ani tɔn o ka bolofara minnu bɛ yen ka olu latilen ani k'u lasaniya. Notre peuple lutte acharnement et consent des sacrifices de tous ordres. An ka jamana kɔnɔdenw bɛ ka kɛlɛ kɛ ni u kɔ disi an'u ka dɔnniya bɛɛ lajɛlen ye wa u bɛ ka fɛn caman de mun o tɔgɔ la ka tɛmɛ u bɛ ka degun de caman fana sɔrɔ ka tɛmɛ. Non seulement pour consolider les acquis de sa révolution socialiste. Walisa fɛn minnu kɛra tɔnɔ ye a ka sɔrɔ ni fanga forobayali ani o wurukili sira fɛ ka olu makaran. Et renforcer son indépendance nationale. Ani ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ka o kolo don. En éliminant toutes les contradictions. Fɔɲɔgɔnkɔ fɛn fɛn de bɛ yen k'olu bɛɛ si latunu. Mais encore pour la liberté et l'indépendance de tous les peuples. Nga o kɔfɛ fana kanabila ani jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka yɛrɛma hɔrɔnya. Et la paix du monde entier. Ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ. Ainsi donc, o cogo de la sa. Mobilisés et unis au sein de notre parti, l'Union soudanaise RDA. Bɛɛ faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye an ka tɔn kɔnɔna na ni u ye Union soudanaise RDA ye. Avec en tête le président Modibo Keïta. Modibo Keïta o de bɛ a ɲɛmɔgɔya la. Guide incontesté et incontestable de notre révolution. Ale ye ɲɛmɔgɔ min ni sɔsɔli tɛ a ka ɲɛmɔgɔya la wa a ma deli fana ka sɔsɔ wurukili sira fɛ ɲɛmɔgɔya bunakun kan. Président du CNDR. Ale ye CNDR ɲɛmɔgɔ ye. Nous sommes prêts à assumer toutes les responsabilités dans les tâches révolutionnaires qui se posent au pays. Fɛn fɛn de bɛ yen ni o ye wurukili baara ye ni o kɛlen don wajibi ye jamana ma. An labɛnnen don ka o jɔyɔrɔ ninnu k'olu bɛɛ lajɛlen fa. Dans la phase difficile. K'o kɛ bolo kan bolo min n'a ka gɛlɛn. Mais combien exaltante de la lutte de notre peuple. Nka fɛn don fɛn min ni a yankan ka bon n'a barika ka bon ka a ɲɛsin an ka jamana kɔnɔdenw ka wulikajɔ ma. Pour soutenir toute la politique nationale, africaine et internationale de notre parti. Walisa parti ka bɛrɛbɛrɛli sira fɛn fɛn de bɛ yen jamana kɔnɔ. Farafina gun kan ani diɲɛ seleke naani kɔnɔna na k'olu senkɔrɔma tintin. L'amitié militante. Tɔndenya teriya. Et la fraternité de combat de nos peuples et de nos partis. Ani an bɛ sinjiya jɛ ka baara minnu kɛ ka kɛlɛ kɛ an ka jamana kɔnɔdenw ani an ka tɔnw tɔgɔ la. M'autorise, Monsieur le Président. O bɛ ne yamaruya an balimakɛ jamana kuntigi. À vous présenter en quelques lignes la petite commune de Kulikoro. Ka jirali kɛ e la sɛbɛnni dama dama kɔnɔna na Kulikoro sigida fitini ye min ye. Hier, sous le régime colonial, kunungo jɔnya wagati la. Un minuscule village niché entre les rochers verdoyants et le fleuve Niger. Duguni fitini dɔ min ni o dogolen tun bɛ fara binkɛnɛlamaw ani ba joli b'a ni ɲɔgɔn cɛ. Point stratégique de pénétration coloniale. Yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen kun don jɔnya matarafabagaw bolo u ka don yɔrɔ min na. Port fluvial exploité par une grande compagnie commerciale. O kun ye donda ye danganko nasira fɛ min labaaralen tun don cakɛda ba dɔ fɛ min bɛ jago kofɔ. Filiale des messageries africaines. O ye bolofara min ni o bɛ farafina u ka makokow kofɔ ciw nasira fɛ. Aucune industrie. Usine fan si kun tɛ yen. Hormis une huilerie archaïque de faible capacité. Fo ni a kun kɛra tulubɔ cakɛda kɔrɔlenba dɔ ye min ni a fanga kun ka dɔgɔn. Propriété des trusts coloniaux. Ni o kun ye farajaw jɔnya tigilamɔgɔw olu ta ye. Quelques travailleurs et paysans. Baarakɛla damadamaw ani cikɛla dɔw. Écrasés par un dur labeur avec des bas salaires, sans repos. Olu minnu ni olu ntɔɲɔnen kun don baara dantɛmɛ fɛ sara fitini de kun b'u ye lafiya kun tɛ u bolo. Vivant dans la misère et l'humiliation. O kun bɛ ɲɛnamaya kɔli ani lebu de kɔnɔna na. Et voilà Kulikoro d'antan. Kulikoro a fɔlɔfɔlɔlama o de kun filɛ nin ye. Après la libération.
Kanablali kelen kɔfɛ. Notre parti et notre gouvernement ont radicalement transformé. Anka ton ani anka fanga o ye yɛlɛmali kɛ bolo bɛɛ lajɛlen kan. De façon révolutionnaire, ces vestiges coloniaux. K'a kɛ wurukili yɛrɛ bolo ma. Jɔnya taara ka fɛn minnu tɔw to yen k'olu bɛɛ lajɛlen yɛlɛma. En de véritables unités de production socialiste. Ka u kɛ bolofaraw ye bolofara minnu ni o bɛ sɔrɔ kofɔ ani sɔrɔ ni fanga forobeyali kofɔ. Propriété du peuple. Jamana kɔnɔdenw ta don. Géré par les ouvriers eux-mêmes. A ko ɲɛnabɔlen don surukaw olu yɛrɛ fɛ. Organisé en comités syndicaux. A ko labɛnnen don ka kɛ tɔn ye tɔn min bɛ lafasakulu kofɔ. Groupe politique et comité de gestion élus. Bɛrɛbɛrɛlikulu olu tun bɛ a la ani jɛda minnu bɛ yen n'o ye tɔn ye minnu bɛ mara kɛcogo ɲuman kofɔ n'olu sugantilen kun don. Qui forment avec les directions. Olu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o ni ɲɛmɔgɔyasow. Le collège responsable de la vie des entreprises. O de tun ye kulu dɔ ye kulu min n'o bɛ i janto cakɛdaw ka ɲɛnamaya la. Aujourd'hui, bi la bourgade d'hier est devenue, avec des hommes libres, dans le labeur, la liberté et la dignité. Kunun ko dugu fitini min tun bɛ yen ni a duw yɛrɛkɛlen don k'u mabɔ ɲɔgɔn na. O yɛlɛmana bi ko o kɛ mɔgɔw bolo mɔgɔ minnu n'olu kanabilalen don n'u u bɛ baara yɛrɛ la ni kanabila ani hɔrɔnya b'u bolo. Une véritable cité ouvrière grouillante. O dugu yɛlɛmana bi k'o kɛ dugu belebele lakika ye lamaga bɛ min kɔnɔna na dugu sɛbɛma. Qui s'enorgueillit des installations industrielles modernes. O min ni a bɛ a disi gosi ni minan kuraw ye minnu ni o bɛ usine kow kofɔ nin diɲɛ wagati labanw na. Que vous visiterez dans quelques instants. A bɛna taa aw ɲɛ da o min kan sisan sɔɔni. C'est vous dire, Monsieur le Président, o kɔrɔ ye k'a jira aw la n balima jamanakuntigi. Que nul n'est mieux placé que nous pour savoir quel prix a coûté la construction de ces usines. Mɔgɔ si tɛ yen min bɛ se k'a fɔ k'a ɲɛ ka tɛmɛ an kan walima k'a dɔn k'a ɲɛ ka tɛmɛ an kan nafolo hakan min o donna ni usine jɔli la ani fangaw farala ɲɔgɔn kan cogo min na ka nin jɔ. Qui font notre fierté. O usine minnu ni olu ye an nisɔndiya kun ye. Et nul ne comprend mieux que nous le prix inestimable de l'indépendance nationale et la valeur du socialisme. Wa mɔgɔ si tɛ a faamu ka tɛmɛ anw kan. Jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya o sɔrɔla sɔngɔ gɛlɛn min na ni dan tɛ a la ani nafa min yɛrɛ bɛ sɔrɔ ni fanga forobeyali la. Notre capacité de lutte et de résistance grandit de jour en jour. Seko min bɛ an n'a ka an kolo gɛlɛya ani ka kɛlɛ kɛ dɔ bɛ ka fara o kan don o don ka taa fɛ. Et nous saisissons clairement les perspectives lumineuses. Wa an bɛ faamuyali kɛ fɛnɛ ka a ɲɛ don nataw olu nɔrɔw bɛ cogo min na ani o ɲɛw bɛ cogo min na. Qui s'inscrivent dans les impératifs du combat de notre peuple. O bɛ don baara kɛtaw olu kɔnɔna na min bɛ an ka jamana kɔnɔdenw kofɔ. Pour son émancipation. Walasa a ka se ka bɔ bolo la. Sa prospérité, son bien-être. A ka hɛrɛ ani a ka yiriwali. Ici comme ailleurs au Mali. Yan i n'a fɔ fan wɛrɛ fɛ Mali jamana kan. Au niveau de la ville et des campagnes. Dugubaw ani togodaw kɔnɔna na. Dans les milieux ouvriers et paysans. Yɔrɔw la yɔrɔ minnu ni olu ye surukaw ani cikɛlaw ka yɔrɔw ye. Le parti dirige et contrôle toute l'activité nationale. Parti ale de bɛ ɲaminɛli kɛ ani ka kɔlɔsili kɛ baaraw bɛɛ lajɛlen na jamana kɔnɔ. Monsieur le Président. Balimakɛ jamanakuntigi. Votre visite au Mali constitue un soutien actif à la politique africaine et internationale de notre parti. Aw ka taama in kana i ɲɛda an ka Mali la o ye senkɔrɔma tintini ye min fanga ka bon ka ɲɛsin an ka parti ka bɛrɛbɛrɛli sira ma farafinna kɔnɔna na ani diɲɛ seleke naani kɔnɔna na. Et nous en saisissons toute l'importance et toute la portée. Wa an bɛ o nafa ani o yankan faamuya ka se a hakan na. Elle intervient à un moment où toutes les forces de progrès doivent resserrer leur rang. A bɛ ka kɛ wagati kɔnɔna na wagati min ni fangakulu fɛn fɛn de bɛ yen n'o bɛ ɲɛfɛtali ko fɔ olu ka kan ka dɔ fara u barika kan. Face à l'impérialisme international. Ka ɲɛsin kɛ diɲɛ seleke naani wurunɛya fanga jugu ma. Décadent et devenu plus agressif.
o min ni o tɔ bɛ ka wurunba ka taa fɛ wa ni u ka bingani tɔ bɛ ka barika bonya ka taa fɛ. La magnificence de votre visite se situe surtout là. Aw ka nali a ɲɛcogo a bɛ nin yɔrɔ in de la kɛrɛnkɛrɛnnenya na. Et sur le chemin glorieux de l'unité africaine. Sira kana na sira min nɔrɔma don n'o bɛ farafina ka kelenya kofɔ. Que nous appelons de tout notre cœur. An bɛ o min wele ni an dusukun bɛɛ ye. Pour vaincre le sous-développement dans le continent. Walsa ka yiriwabaliya kɛlɛ gun kana na. Et réaliser la liberté et l'indépendance véritable de nos peuples. Kanabilali ko o waliya ani an ka jamana kɔnɔdenw ka yɛrɛma hɔrɔnya sɛbɛma. Nous qui avons l'honneur de vous accueillir, Monsieur le Président. Balimakɛ jamanakuntigi a kɛra bonya ye an minnu ta fan fɛ ka aw bisimila. Cet avantage nous confère o ɲɛta min filɛ o ye o bɛ fɛn min ɲɛ an ye o bɛ fɛn min lase an ma. le privilège de vous dire encore une fois o ye kunnadiya ye k'a fɔ i ye ka tila ka segin a kan ko kura. que notre peuple est profondément attaché à l'unité africaine. Ko an ka jamana kɔnɔdenw sirilen don kosɛbɛ kosɛbɛ u nɔrɔlen don kosɛbɛ kosɛbɛ farafina ka kelenya la. Et à l'amitié avec votre peuple. Ani teriya ni aw ka jamana kɔnɔdenw ye. Engagés au même titre que nous dans le combat anti-impérialiste, anticolonialiste et anti-néocolonialiste et dans la lutte pour la paix. O minnu ni olu cɛsirilen don i n'a fɔ anw kɛlɛla kɛlɛ min ni o bɛ fangajugu kɛlɛ n'o ye wurunɛya ye ni o bɛ jɔnya a kɛcogo kɔrɔ a n'a kɛcogo kura kɛlɛli kofɔ ani ka kɛlɛ kɛ walisa hɛrɛ ka na. Pour terminer, walisa ka kuma kuncɛ. Nous levons haut le drapeau de la révolution. An bɛ wurukili o bandiri an b'o kɔrɔta sanfɛ fɔ sanfɛ. Et avec le guide bien-aimé du peuple et de notre révolution. Ani ni ɲɛmɔgɔ kanunenba ye min bɛ an ka jamana kɔnɔdenw ani an ka wurukili kofɔ. Nous vous disons, frères du Congo, vous êtes chez vous. An b'a fɔ aw ye an balima kɔngokaw ko aw bɛ aw ka so. Vive la République du Congo-Brazzaville et le président Massamba Deba. Congo-Brazzaville jamana ka ɲɛnamaya a jamanakuntigi Massamba Deba ka ɲɛnamaya. Vive la République du Mali et le président Modibo Keïta. Mali jamana ka ɲɛnamaya ani a jamanakuntigi Modibo Keïta ka ɲɛnamaya. Vive l'amitié maliano-congolaise. Teriya min bɛ Mali ani Congo ni ɲɔgɔn cɛ u ka ɲɛnamaya. Lamɛnbaw nin kɛra aw tulo garisɛgɛ ye Massamba Deba ni ale ye Congo-Brazzaville jamanakuntigi ye a ye taama min kɛ ka bɛn ni san 1968 ye Mali jamana kan ni tun ye o kunnafoniw ye ka aw fo k'aw walima dɔn ka baro in lase aw ma Bara Bokum jagokɛla don Bamakɔ yan.